Anga foli ni wale ɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunnafoniw na bakuruba kunnafoniw filɛ an dun kan. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ barawuli cercle la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tɔnbolofara min bɛ wele ko section olu maaw de nana o ɲɛda alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna kan ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 26. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ ye fɛn min ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka ɲɛmayaso ye ale fana ye taama kɛ ka taa fiyakaw fɛ ani doɲumanakaw fɛ ka bɛn ni a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara ka yamaruyaw ye ka se ka taa u kunnafoni k'a fɔ fɛn min ye ɲina doɲumana ale ziyaraw ye o bɛna boloda ka bɛn ni novembre kalo tile 3 nata ye. Bamanankan na kunnafoni na kumabaw ye ninnu ye sɔnni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ barawuli cercle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tɔnbolofara min bɛ wele ko section olu maaw de nana o ɲɛda a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 26. Bɔɲɔgɔnya in yɛrɛ u y'a bila minɛ min kɔnɔ o de ye kana u ka nisɔndiyaw jira ka laban k'u ka wasa fana jira ko bari sabula ka da ka alisilamɛw farala ɲɔgɔn kan k'u tigɛ ɲɛsin ale de ma k'a ka kɛ o Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ye. Amadu Kamara ani Ibrahima Kulibali olu ka sɔrɔlen don nka Musa Fɔnba ale bɛna walawalaliw kan ye. Barawuli cercle la Segu jamana kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ yen u ka seli Shirifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la tɔndenw de y'a laɲini Barawuli cercle fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ka se a Seyida Sherifu Usmani Madani Hayidara ma k'u ka nisɔndiya jira a la a kɛli la Mali silamɛya ɲɛmaaba ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaya k'a yira la fana k'a fɔ u bi waso ni a ye k'a sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen bi bɔ kɔnɔ kelen na n'o ye Barawuli cercle ye. A senfɛ Barawuli n'a lamini silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye dugawu kɛrɛnkɛrɛn Zamzami y'u ye ka laban ka dugawu ɲini a fɛ. An ka bi nani bonyamasegin ni barikada ye an karamɔgɔ n'an fa Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara Ala sɔnna ka o Conseil Islamique min bi Mali silamatɔn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛmaaba min kalifara ma sanga in na an nana ka na o foli n'o bonya baramada de kɛ a ye Barawuli mara tɔgɔra ka dugawu k'a ye k'an ka jigiyaw fara a ta kan ni Ala sɔnna nin baara min kalifara ma a k'a dɔn ni Ala sɔnna somɔgɔw n'o ye Barawuli mara ye a diinɛ ɲɛmaa bɛɛ an bɛɛ faralen don a ka baara in a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na. O tɛmɛnen kɔ k'a ɲini leader yɛrɛ mɔgɔw fɛ leader minnu farala ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔ ni sugandi k'a sɔrɔ a ma ɲini fiyewu k'a ɲini u fɛ hali bi u k'u janto karamɔgɔ ra u k'u janto karamɔgɔ ra u k'u janto karamɔgɔ ra. Mali ɲɛmaaya bi ko nɔgɔn tɛ sira si kan a bɛɛ kɛmɛ jarabiso ye mais ni Ala sɔnna ni maa ɲɛnamaw ye ni Ala sɔnna ni jigiya ɲumanw ye bɛɛ b'i ka bonya danga tigɛ ni Ala sɔnna ka wasati ni sɔrɔ ni maa ɲɛnamaw ka tugunɔ de o maa ɲɛnama jɛkuluba min b'an bolo bi n'o ye groupement leader religieux mɔgɔw ye olu an b'a fɛ u k'u janto karamɔgɔ ra kɛnɛma u k'u janto ra so kɔnɔ k'u janto ra gundo ra ni bangena an nana o de hukumu kɔnɔ ka n'o barikada kɛ ka n'o bonyamase kɛ an ka Barawuli mara bɛɛ tɔgɔra bi an ka kɛnɛ in kan ani jama min nana a sewara an ka délégation min sera ka don mobili kɔnɔ an nana ni car 3 de ye Shirifila tɔgɔra maa 200 ni maa 45. Barawuli cercle silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru nisɔndiyalen kun don ɲɛŋɛ u ni Zamzami y'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka faso baara n'a caya bɛɛ nin kuma ka sɔrɔ olu ni Zamzami y'u ni ɲɔgɔn cɛ u ma dan sɔrɔ o la u y'u da don a Seyida Sherifu Usmani Madani Hayidara a ka cɛsiribaw n'a ka wuli ka jɔw la Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka laban k'a jira k'a fɔ ala baara min n'a bɛɛ la tiɲɛ don dali masa y'a ta fanga d'a ma nka k'a dɔn k'a fɔ ani Barawuli cercle bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kun y'an se yan o de ye ka na Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ni an karamɔgɔ ani an kɔrɔkɛ ani an fa Ala ka diinɛ na a elili min kɛra k'a kɛ o conseil président ye an nana ka na o foli de k'a ye k'a tare ka Ala barikada ka an ka kanu jira ale la ni Ala ka diɲɛ o de y'an se Bamakɔ yan bi. Nisɔndiya min kɔni bɛ n na o tila ka fɔ ka dan o parce que n'i y'a lajɛ waatiw tɛmɛna karamɔgɔ yɛrɛ ka niveau la depuis Tamani ka bɔ yen ka na Bamakɔ ka moitiw kɛ ka na se fɔ sisan ma gɛlɛya b'ara an ye dɔɔni dɔn o la Ala sɔnna an yɛrɛ n'a ye dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ an faso la Tamani bi ko ale de sɔnna Ala sɔnna k'ale de kɛ o conseil président ye
ngaramu ala barika da bolo ne te ka ni so japo ka se kwa ni ba fo doron jibu boyele ala nshiri wallahi se ala nchi amauladoniya k'a fɔ mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyyada sherif usman madane haidara ni barawule sɛrɛkili silamɛya dɛmɛdɔ ansaru ni ɲɔgɔn cɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra mali jamana basigili la. barawulikaw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni o sibiri kelen ye fɛn min ye a seyyede sherif usman madane haidara ye a ye bisimilali kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru la ka bɔ sigida filanan na ani morifugabugu tɔndenw amadu kamara ni berema kulibali hali bi olu ka sɔrɔlenw don nka musa fɔnba ale bɛna walawalaliw kan ye. nin ye laada ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba haut conseil islamique du mali ma ɲɛma a seyyada sherif usman madana haidara bɔɲɛw be k'a ye wa silamɛya laada kɔrɔba fɛnɛ don muhamadul mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka fɔ la o de kosɔn silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ sigida filanan na ani moribabugu kati sɛrɛkili la silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu be yen u taru ɲɛ da zamzamiyu kan ni ka dugawu ɲini a fɛ. Bon sera karamɔgɔ fɛ alhamdulillah mala fo ka barikada ka da ka ala ye bonya min kɛ karamɔgɔ ye n'o ye conseil ɲɛmɔgɔya ye an sera karamɔgɔ fɛ ka na foli kala o kɔfɛ ala y'an garisɛgɛ comité garisɛgɛ siège la kulu don an b'a la ka ci an nana dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ pour que ala ka se ka fanga ne ma ka garisɛgɛ d'a ma an ka se ka kulu ci walasa an ka se ka jɔ ka kɛ kalansoba ye don nataw la o kɔfɛ fana ala sɔnna an ka tɔndenw cɛ ni musow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw du selen ko bɛna dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ ani ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ ala ka ziyaraw k'a kɛ hɛrɛ la ka kuncɛ yɛrɛ minnu bɛna ala ka nɔnɔ ɲuman ka segin ɲuman ka kɛ kunkɔrɔta ani wasa ye a wɛrɛ an se karamɔgɔ fɛ a bɛ ala sɔnna alhamdulillah an nana n'a ye ɲɔgɔn ye an y'a baaraw bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la an filaw de kɛnɛ kan an bɛ foli se cɛ ni muso bɛɛ ma comité cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ ala ka dayɛlɛliw kɛ ala k'an ka jurumu yafa ala k'an ala sago ye ala k'o kɛra n'a somɔgɔw bɛɛ kosɔn sɔli ala nabi an ka ye karamɔgɔ fɛ yan hakilina nisɔndiya min banna a ka bon kojugu an ka hakilina fɔlɔ de ye komi an ye moribabugu commune kura de don commune sigira 2018 mars 2018 an ye commune sigi o la bon n ka m'an jija ka na an ɲɛda karamɔgɔ kan a ka dugawu kan pour que ale ka laɲini de ye commune kɔnɔ ou bien secteur ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ pour que silamɛ bɛ se ka cɛrin donc n'an ye commune sigi an fɛ yen o ye a ka laɲini dɔ ye ka na président la pour que an bɛ se ka dugawu kɛ ka dugawu kɛ an bɛ se ka commune bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o de y'an nakun fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ dugawu ɲini la fɛ nisɔndiya min kɔni bɛ na an tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na parce que an yɛrɛ nana e yɛrɛ tun bɛ yan ani jamanadenw fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ lajɛlen bɛ yan bɛɛ nisɔndiyara i mana karamɔgɔ ye ɲɛna dɔrɔn nisɔndiya i bolo wajibi de don a ka nisɔndiya an fɛ o b'an bɔ kojugu an mana ye an ɲɛna walayi donni fɛn b'an kan bɛɛ bɛ jigin. silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ sigida filanan na a secrétaire général ka kumaw la a y'a jira banni na k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dugukolo dɔ sɔrɔ min bɛna kɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar jaba la jɔyɔrɔ ye. an nana an karamɔgɔ fɛ bi wulada in na ka na foli kɛ a la ka bonyamasegin kɛ a ye ala ye bonya min di a ma n'o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen jɛlen ka danaya di a kan ka kɛ o conseil ɲɛmɔgɔ ye an nana o foli de kɛ a la o diyara an ye a bɛnna an ma an nana o dugawu de kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ani moribabugu comité ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an nana kɔnɔnajɛya de la muso bɛɛ lajɛlen silamɛ muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la barisa silamɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye an nana silamɛ muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka na dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ an ye an ka diinɛ ala bɛ se ka sabati an bolo cogo min na. kɛnɛ kunjɛlen silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ sigida filanan na u y'u ka nisɔndiya jira a seyyada sherif usman madana haidara la baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawudon ye jamana basigili la. ka bɛn ni donɲumana ziyara ye mun bolodalen don ka bɛn ni novembre kalo tile 3 nata ye o de kadara kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayasoba ka bɛn ni a seyidi sherif usman madani haidara ale ka yamaruyaw ye u ye taama kɛ ka taa fiyakaw fɛ ani donɲumanakaw walasa ka taa u kunnafoni k'a fɔ fɛn min ye ziyara ye o bolodalen don ka bɛn ni kalo kura tile 3 nata ye taama in yɛrɛ ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo de ye moribo jalo n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayasoba min bɛ mali la o ma ɲɛma ye an ka maa minnu kun bɛ u nɔfɛ taama la o ye sajo siribe buya kulubali ka taa se baba keta ma. ka kɔn ni donɲumana ziyara ɲɛnamayali ye ni o kan ka bɛn dimanche natɔ novembre kalo tile 3 o kadara kɔnɔna na an karamɔgɔ an fa guide spirituel des ansar ni ale au conseil islamique ɲɛmaaba fana ye a ye délégation ba bila ka taa fiya ni o bɛ yɛlɛkɛbugu mara kɔnɔna na délégation yɛrɛ kun ɲɛma dilen bɛ ADN Mali ɲɛmaaba ma ni o ye Modibo Jalo ye ni ka taa balimaya ni sinjiya jira fiyakaw la ka donɲumana
o ziyara bonya da o kɔrɔ ni ka tila ka foli ani tɛrɛmɛ ka ɲɛsi u ma u ye bonya min ta ka an karamɔgɔ sɛgɛrɛ ni o ye a seyidi sherifu usmani madani haidara ye ka dugukolo hectare 150 ni kɔ di an karamɔgɔ ma. Anw selen yan an y'a dɔn ka fɔ karamɔgɔ ma kuma kun fɛ a ye min fɔ a ye kanu mun jigiya ka fɔ ko de bɛ yen an y'a sɔrɔ a ka bon ka tɛmɛ o kan vraiment an y'a sɔrɔ k'a daminɛ dugutigi la ka jigin dugutigi yɛrɛ bɔra ka kuma sisan a ko karamɔgɔ yɛrɛ de ye yan dugutigi ye k'ale de y'a ka dankan ye dugutigi dankan de donc karamɔgɔ ye yan ka de o la an nalen na an ye bonya ni kanu an y'o de sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ yan mɔgɔw karamɔgɔ kanu b'u la fo ka se a dan bɛɛ la olu de y'a wele ka dugukolo d'a ma k'a fɔ a kana yɔrɔ min a fanga bɛ se yɔrɔ min na a k'a tu tigɛ a ta don a kɛ foro ye karamɔgɔ ye hectare 100 ni kɔjan o y'a d'a ma donc vraiment an y'a sɔrɔ ka fɔ karamɔgɔ kanu bɛ fiyakaw la bon an dalen b'a la fana ni ala sɔnna ma o ka kanu in o bɛna jɔyɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ yan yanni lahara yɛrɛ cɛ. Fiya marabaw a n'a maakɔrɔkuntigiw o y'a jira k'a fɔ ko nin taama in diyara u ye kosɛbɛ ni ka tila ka foli ani tanu kɛ k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma a seyidi sherifu usmani madani haidara a ye hadamadenya wale min ta k'u sɛgɛrɛ. An bɛ foli kɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔba la n'o ye seyidi usmani madani haidara ye a ye délégation ba min bila nin ye ka na n'o ye fédération nationale amsardine mɔgɔw ye ka na anw fɛ yan donc o kɔni président n'a ka mɔgɔ caman nana donc u nalen fɛnɛ dantigɛ k'an ɲɛna ka f'u mana kun wɛrɛ foyi kama comme san o san ziyara bɛ kɛ dɔ in mana maa yɛrɛ kɔni y'a kanu ɲinan sigiɲɔgɔnya ni baarakɛɲɔgɔnya ni balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka délégation wuli ka na fɔ an yɛrɛ ka sigida la ko n'o sigi an fɛ ka ziyara dati fɔ an ɲɛna de fait k'a fɔra ko karamɔgɔ ka mɔgɔ yɛrɛ sera an fɛ yan o kɛra fɛnba ye an bolo. I y'a mɛn la bi dantɛ la yɛrɛ cɛ yɛrɛ karamɔgɔ nali a diyara ne ye bi a diyara ne sini karamɔgɔ yɛrɛ yanga don dunan tɛ dɛ wa dugutigi yɛrɛ de don ɔ ne y'a maa ci ko kana bɔ an fɛ yan a nana ka so de so na kɔni o don ne tɛ dunanko tɛ dɛ wa foroko tɛ a ba ka so wa foro min dira a ma a yɛrɛ ka foro don. Biya dugu bɔlen kɔfɛ président ADN ni o ye Modibo Jalo ye a n'a ka délégation u y'u kun da don ɲumanna kan ni ka taa a cɛ fara muso ka fɔ ka taa se denmisɛnnakaw ma ka taa baro sigi kɛ min bɛ tali kɛ don ɲumanna ziyara kan. Karamɔgɔ ka ziyara nisɔndiya min bɛ anw kan bi ala de b'a hakɛ dɔn n'o tɛ anw yɛrɛ t'a hakɛ dɔn ka kɛɲɛ ni mun ye ziyara yɛrɛ n'a dɔgɔdara fo ka taa tɛmɛ fɔ tile 15 anw b'a nɛɛma sɔrɔ anw dɔrɔn tɛ safo commune bɛɛ b'a dɔ sɔrɔ. Jama min natɔ ye nin ye ala ka barika don jama min na min b'a na dubabu nɔfɛ ala k'o kɛ ka dubabu sɔrɔ ala ni karamɔgɔ barika rɔ. Jeunesse kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u cɛsirilen don ziyara ko in na yan depuis ziyara ko kuma ma daminɛ donc bɛɛ bɛ wuli bɛɛ b'i seko kɛ min se ye fangalabaara ye min se ye nafolo ye min se ye ka fɛn dɔ di bɛɛ b'i ta kɛ donc jeunesse kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u cɛsirilen de don. Modibo Jalo ni ale ADN Mali ɲɛmaaba ye a n'a ka jamakulu u y'a jira k'a fɔ u ye taama min boloda bi k'a kɛra nisɔndiya ko ye ni ka tila k'u da don bakuruba la taama in kumaw bolila min ni min kan. Visite kɔni an y'a dabɔ mun kama an b'a fɔ an y'o sɔrɔ an taara fiya sɔgɔmada in na ka daminɛ yen na ka taa ziyara bonya da o kɔrɔ ka taa yira u la vraiment an nana ɲɛ da dugutigi kan ani alimami ani dugudenw bɛɛ n'an karamɔgɔ Haidara ka tiɲɛ jɛ ye a diyara fiyakaw ye fo ka se a dan bɛɛ la maire yɛrɛ bɔra fo a ka sigiyɔrɔ la ka n'an kunbɛn fiya ye a n'a ka maire adjoint bɛɛ nana ye dugutigi ani dugutigi dugumisɛn minnu b'a lamini n'a ye o ye bugudaw ye a bɛɛ ɲɛmɔgɔw bɔra ka n'an kunbɛn fiya donc a kɛra bonya ye a kɛra kɔrɔta ye an bɔra yen an sɔrɔla ka na don ɲumanna yan an nana o kelen de sɔrɔ yan donc dugutigi n'a ka conseil ani alimami ani dugudenw ani école karamɔgɔw u bɛɛ nana kuma min b'u da ni musow u bɛɛ ye bonyakanw de fɔ donc vraiment u y'a yira k'a fɔ don ɲumanna ye dugu ye a tɔgɔ tun ma dɔn diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ mais ala ni karamɔgɔ Haidara sababu la don ɲumanna tɔgɔ dɔnna diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi. Yani délégation ka kunda Bamako kan don ɲumanna cɛ a muso n'a denmisɛnnin u ye bonyamasɛginba kɛ an karamɔgɔ ma ni ka se ka namasabolo kelen ta k'o di délégation ma u ka se k'o lase an karamɔgɔ ma i n'a fɔ u bɛ deli ka kɛ cogo min na san o san ziyara ɲɛkɔrɔla la don ɲumanna. Hali bi an bɛ to don ɲumanakaw fɛ ka bɛn ni ziyara labɛnw ye o sibiri kelen fana la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye saniya wale dɔw ye o kun labɛnnen don alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ n'a ma ɲaga k'a fɔ fɛn min ye ziyara ye ko o bolodalen don ka bɛn ni novembre kalo tile 3 ye o de kadira kɔnɔ u ye a kanu
k'a fɔ ziyara yɛrɛ a bɛ taa kɛ kɛnɛ min kan u k'a lajɛ ka yɔrɔw furan n'i y'a sɔrɔ ka bin minnu bɛ k'olu bɔ a la walasa maa minnu bɛna labɛn sabati ka se ka na ziyara kɛyɔrɔ la baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ u bolo lafiya la an ye mun sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ in fɛ an ka jɛ ka a ɲɛmada olu la. An nana bin bɔ ne la komi ziyara setɔla don ni o ye le 3 ye donc an nana sisan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bin bɔn yaasa yɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka sigi hɛrɛ ni badina ka sɔrɔ bin ma mɔgɔ si tɔɔrɔ o de tun y'an nakun ye fɛn min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ u ka n'u tagatɔ sɔrɔ u nana hɛrɛ la cogo min na u ka taa hɛrɛ la ten tɔ bin kɔni bɔnna a ɲɛna a jara bɛɛ ye wa Ala k'a ja Ala ye fana an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o ye an ɲɛmaaba ye n'o ye an nujuru minɛbaa ye a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo Janginɛbugu la an ka foli b'a yɛrɛ ye basi ale de kɛra sababu ɲuman ye n'i ko jɔnni kunnadi ko sababu ɲuman. An nana furke ka yɔrɔ saniya furke jara ka kɛ lafiya la cogo min o de y'an nakun ye alhamdulillah sika foyi t'a la an wasara baara kɛra a ɲɛna kosɛbɛ an kɔni bɛ ɲini mɔgɔ fɛ n'o bɛna u ka na dɔɔni dɔɔni n'u nana fana u ka sabali bɛɛ bɛ na Ala kama ni mɔgɔ ye min kɛ i b'a to Ala kama i kana kɛlɛ kɛ maa fɛ. Vraiment foyi tɛ yen nisɔndiya foli ani barikadaw ye an dara ka fɔ ye lahiru min d'an karamɔgɔw ma u b'a kan dara fɔli dɔrɔn tɛ kɛli yɛrɛ de u b'a kan u pɛrɛnbɛ n'u ka nafolo ye k'a kɛ u pɛrɛnbɛ n'u nu ye k'a kɛ yan di Bamakɔ ka jan dɔn dɛ bi samedi de mɔgɔw b'u ka baara dilan nka u ye baara bila depuis fajiri u b'u sen kan vraiment anw tɛ se ka foyi fɔ foli dɔrɔn de kɔ k'u barikada ka jira diɲɛ mɔgɔra fana labɛnw kɛrɛmɛ ni Ala sɔnna le 3 novembre n'o ye kalo kura tile 3 ye k'u bɛɛ bisimila u kana an bɛ kun an kana duwawu kɛ an ka tabaw ye ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ ka ɲi ka hɛrɛ k'an ka jamana ye jamana bɛ lobo laban min na Ala k'a bɔra k'a sigi ka bɛn na faliw ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Ala k'a bɛɛ ban ka Mali diya ka lafiya na diɲɛ kɔnɔ. ka bɛn ni bi karidonya in ye octobre kalo tile 27 fɛn min ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fana ye ka bɔ sigida 6nan na olu fana kun kelen bɛ ka labɛnba sabati mun bɛ se ka to stade du 26 mars n'o ye san o san ye ka bɛn ni alakira Muhamadu kisi ani nɛɛmaba ye a ka bangeli sankunbɛn ɲɛɲaniw bɛ taa nisɔndiya bɛ taa kɛ yɔrɔ min na n'o de senfɛ a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ale bɛ wajulu kɛnɛba sigi ye u ye a kanu ka se ka taa yɔrɔ in furan ka sɛbɛkɔrɔ sariya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ladala baara de don u fɛ san o san mun sigi sen kan ka kɔn kira yɛrɛ ka bangeni sankunbɛn ɲɛɲani nisɔndiyaw cɛ Alamidu Badini ninnu ko ne olu ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Laada don san o san mawludi ɲɛbila baaraw kadara la n'o bɛ kira bangeli ko fɔ nɛɛma ni kisi b'a ye Bamako sigida 6nan ansaru n'o ye sous section ye o bɛ nin wulikajɔ boloda walasa stade du 26 mars ni mawludu bɛ ɲɛnamaya yen nɔ k'o yɔrɔw sanuya dunanbaw bisimilali kama cɛw musow denmisɛnninw ka bɔ sous section comité 23 bɛɛ la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan. An kɔni bɛ a kɔfɛla la bɔgɔ minnu tolen bɛ ka dingɛw geren pour que mɔgɔw kana hɛrɛ la ka sɛgɛn hɛrɛ la tɔɔrɔ kana adamaden si sɔrɔ pour que an karamɔgɔ ka kunna wolo ka wasa mɔlidu yɛrɛ bonya kama an bɛ yan o de kama. Musow bɛ ka yɔrɔ furanni ka sanuya cɛlakaw kɛlen don ka wulikajɔ boloda wasa dingɛ minnu bɛ k'olu geren ni ka binjuguw kɛlɛ walasa dunanba minnu bɛna tali kɛ ɲinɛ mawludu la a ka kɛ hakilisigi hɛrɛ ani lafiya kɔnɔ. Kira Muhammad alayhi salatu wasalam ni ale ka mawludu don kunbɛw sera o kumana an communiste mɔgɔw ni an jeune caman ye parce que a b'a kalama k'a fɔ a cérémonie ni a baaraw bɛɛ bɛna kɛ anw de fɛ yan an b'a abriter yan que ça soit dɔgɔkalan don bangeni don ka taa se a bɛɛ ma événement saba bɛ kɛ yan min yɛrɛ tuguma la le plus souvent o ye fɛn fana ye foire olu bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan donc laada de don an ka communiste mun bɛ bɛɛ cɛ muso comité 23 de bɛ anw bolo yan an jɛ an muso an denw an bɛɛ bɛ bɔ kana yɔrɔ nettoyer ka nɔgɔ bɔ a la kosɛbɛ ka assaini ka dingɛ minnu b'a la n'olu ye wo ye k'u girin pour que vraiment mawludu bɛ se ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la maa si kana jogini sɔrɔ a la wa bɛɛ nisɔndiyalen bɛna cogo min bɛɛ nisɔndiyalen ka segin ten. Bamako sigida 6nan ansaru musolakaw ma sɔn ka to kɔ ni wulikajɔ baaraw la ni waleɲumandɔn folikɛlaw ka maa ɲɛma fɛ ka ɲɛsin u ma ka daw ka cɛsiri la sanga ani waati cɛw kɛrɛfɛ. Alhamdulilayi musolakaw jɔyɔrɔ ka bon ni baara in na kosɛbɛ sabula muso ye layidu min di kunu fɔ bi muso b'o layidu kan dɔw fatulu ka layidu kan dɔw bɛ ka saya makɔnɔ ka layidu kan muso ye wulikajɔ min kɛ nin baara in na a kɛla Ala ɲɛna terrain kɔnɔ sɔgɔmada in na musow sɔrɔla minnu bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ mais u nana fayiri seli terrain kɔnɔ yan u ka layidu nɔfɛ
ko an bɛ nin yɔrɔ in saniya ala jati kama k'an ka dinamaw bisimila kɛnɛ in kan u sen kana bila fosi la terrain kɔnɔna k'u balolen don o b'a yira an na k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔ ka bon baara in na kosɛbɛ nisɔndiya min b'anw na bi o tɛ se ka fɔ ka ban sabula adamadenw yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan o y'a danna nisɔndiya dɔ ye surtout aw farala ɲɔgɔn kan fɛn min kama n'o ye kira bangeli yɔrɔ fɛtili yɔrɔ saniya ye o fana y'a danna nisɔndiya ye o y'a danna duwawu minɛ yɔrɔ fana ye anw nisɔn ka di bi sɔgɔmada in na kosɛbɛ k'a sababuya k'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kɔnɔ kun min kama ye Ansaru ma ɲɛma minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan o y'o waleɲumandɔn foli kelen kɛ ka ɲɛsin cɛ ani musow ma minnu y'o ka welekanw jaabi n'o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka alisilamɛ diinɛ kɔrɔta ni ka an fa n'a karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka hakilinaw kɔkɔrɔma don waleɲumandɔn foli min bolo ka ɲɛsin nin baarakɛlaw ma n b'a daminɛ Sherif Usman Madani Haidara de la parce que ko yani ma min k'a fɔ i jɔn di a fɔ i sababu ɲuman ale de sababu ye anw bila nin sira kan ka a jira an na an k'an jija an ka se ka baara kɛ silamɛya hokumu kɔnɔ silamɛya ka nafa sɔrɔ an na ani na an ka nafolo o la ni mɔgɔw i ye mɔgɔw wele bi bɔ ayiwa ale min kɛra sababu ye an bɛ foli fɔ ale de la ka tila ka communiste tiɲɛna a muso bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn ko u ni laadiriya u ni layidu tigiya u ni ɲɛmɔgɔ labato tiɲɛ yɛrɛ la u ye ɲɛmɔgɔya diya ne bolo parce que i mana fɛn fɛn f'u ye u pɛrɛnnen don k'a kɛ waleɲumandɔn foli ka ɲɛsin jama ma ani duwawu ta o de kɛra ka nin baara bɛɛ kuncɛ ka bɛn ni saniya wale ye mun kun labɛnnen don ka bɛn ni karidonya in ye octobre kalo tile 27 alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ ka bɔ sigida wɔɔrɔnan na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka ɲɛma caman de ye kɛnɛ lasɔrɔ minnu labanna ka u ka hakilina di ka bɛn ni saniya wale ye Alamidu Badini ni a ka jatala ninnu kɔni an ka ɲɛmada hali bi u ka sɔrɔlenw fɛ alhamdulillah an bɛ ala fo ka kira fo k'an karamɔgɔ Haidara fo a n'a ka denbaya a n'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw vraiment Ansaru bɛ baara min na a dogolen tɛ ɲɛmɔgɔ la i b'u fɛ o i ɲɛ b'a la i yɛrɛ t'u fɛ o i ɲɛ b'a la nin baara nin tilalen saba ye n'i y'a kelen ta k'a di gouvernement ma ça dit wari min bɛ don a la n'a binna fɔli ɲɛna a dɔgɔmani miliyɔn 20 ye mais aw bɛ n'o dilan ka tɛmɛ ten fu ala t'i ɲininka a tɛ tɔgɔ duman fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Ansaru ala de bɛ se k'a sara a ka baara dɔrɔn de la alhamdulillah san o san min nin baara in kɛ mawludu hukumu kɔnɔna don komi a yɛrɛ ɲɛ bɛ sadi la baara min b'a kɔnɔ yan baaraba don communiste a cɛ bɛɛ bɔra a muso bɛɛ bɔra a denmisɛnnin bɛɛ bɔlen don dɛngɛ kolonw bi yan fan bɛɛ fɛ bin bi yan dɛngɛ min yɛrɛ bi a tɔgɔ ye di bayanfan in fɛ woroduganfan in fɛ bɛɛ ni hakɛ min jigira kɔnɔ bɛɛ ni biw de don a bɛɛ ni kelen o kelen 4,000 3,000 kɔjanw de don a wari o la ala barika la tɔnne cɛ n'a muso bɛɛ y'a k'a kungo ye ka fara an ka ɲɛmayaso kan n'o ye communiste ɲɛmɔgɔyaso biro ye bɛɛ de y'a k'a kungo ye o la kabi 6 heures mɔgɔw bi baara in na yan e yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ cogoya la ni nin tɛ san o san baara bɛ kɛ degunba kɔnɔ nka min nin bɛɛ kɛ ala kɛra ka bangeli de nisɔndiya a n'a bonya n'a barika ani cɛba min kɛra an ka fara ɲɔgɔn kan sababu ye n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara an min nin bɛɛ k'ale ka hukumu kɔnɔ a n'ale ka bonye mɔgɔ bɛna baara kɛ nin ko in kɔnɔ hali tɔninw tɛ an nisɔndiya ni fari foni bɛ stade 26 mars la bi laada don depuis mawuludu kɔni yɛlɛmɛna y'an bolo kan n'an bɔra dugu kɔnɔ ka na an ka tɔnden minnu bɛ yan n'o ye communiste tɔndenw ye o y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna olu bɛna kɛ dunanw jatigi ye san o san ni mawuludu surunyana terrain kɔnɔna a n'a kɛnɛmana o bɛna furan ka jɛ a yɔrɔ ɲɛ bɛ jama bɔnni na o ye yɔrɔ bɛɛ fɔra o bɛ ka binw tigɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sira ninnu bɛɛ caman tiɲɛ nɔ minnu filɛ 26 mars lamini na u yɛrɛ de bɛ wari b'u kunna ka mobiliw ta ka bɔgɔ k'ura ani faraw yɔrɔ minnu kan ka dilan ka bɔgɔ yɛrɛ kɛ ka sira dilan pour que mɔgɔw ka se ka tɛmɛ lafiya ra o la o sira kan an bɛ 26 mars yɛrɛ baarakɛlaw fo o ye yɔrɔ minnu jira na alhamdulillah an sera ka yɔrɔ bɛɛ baara o sira kan an bɛ Ansaru fo kosɛbɛ depuis fajiri selini fo sisan cɛ ani muso ani an ka denmisɛnninw u bɛɛ b'u sen kan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ fan na tɛ mɔgɔ min bɛ yan hali an t'a dano bi vraiment an b'u fo nin baara ɲuman in na u ka jatigiya ra ala ka hɛrɛ ka n'u ye ala ka laban ɲuman d'an n'u ma sigida ɲɛmayaso nɔnabila jɛkulu min bɛ Mande commune rurale kɔnɔ olu ye sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 26 olu ye kɛnɛ dɔ sigi
kɛnɛ min senfɛ baara minnu sera ka kɛ sigida ka ɲɛtaw sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ko binaku ka ani seko ni dɔnko ka se ka o kunnafoniyaw di mɔgɔw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛba in a sera ka labɛn fɛn min ye u ka mairie kɔnɔna ye Kafunɛ Bacili ani Dramane Malo olu ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadenw fɛ. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ko journée de restitution a laɲini ye ka se ka ci kɔmasegin de kɛ u ka san baara bolodalenw na k'a daminɛ san 2000 ani san 18 octobre kalo tile 3 la ka taa bila san 2000 ani san 19 octobre kalo tile 3 la baaraba minnu sera ka dangɛnɛmaya o furancɛ kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'o la Manden commune rural dugu 24 ka denw ye a hakilina ɲuman bɔra furancɛrɔ fanga la min sigilen don Manden commune rural sigida ɲɛmaya so kunna baara caman de sera ka dangɛnɛmaya Manden commune rural furancɛrɔ fanga ma ɲɛma a n'a ka jamakulu fɛ sira camanw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛta sabatili baara bolodalenw sɔrɔko ni musakako binakun kan adamadenya dɛmɛliwalew la seko ni dɔnko kalanko ni kɛnɛyako ni sɛnɛko u n'a ɲɔgɔnna caman. Alors donc o san kelen kɔnɔna la an ye baara minnu kɛ an y'an ka dugutigiw wele k'an ka conseillers wele k'an ka dugudenw wele pour que kana an bɛ ka baara min kɛ u k'a ye parce que mairie tɛ se ka foyi kɛ population ko donc ni population ɲɛ b'a la taxe minnu bɛ ka sara fɛn minnu bɛ ka na commune kɔnɔ n'u ɲɛ b'a la a b'u encourager pour que ka taxes sara n'o kɛra commune bɛ se ka développer. On a eu un bureau de job on a fait 4 bureaux ani salle d'attente ani toilette ni véranda. Donc ça c'est pour décongestionner un peu la mairie. Alors population côté là on a forage aussi mairie est halala warla mais partenaires ou fana ye chaman kan donc partenaires chaman on met aujourd'hui 100 kelen forage ni château on a mis sur la temps drubo. Donc c'est ce comme woro de ban faire. On a mo black ado apé kono besoin fengo en matériel ni mairie ka kan ki jokoro parce que santé transférer nos mairie ma. Donc ça nous a coûté à peu près 10 millions. On a matelas 100, ka tensiomètre 100. Fengo fembe doni docteur ka barake non yi. Fengo fem kumbu manki anya besanga duma. Éducation côté ñina alhamdoulillah defu. Anya succès ke. Dugu do la mo kelen te passé mais mo mo passer au do la. Omo devoir décap ka chesiri ani mairie. Wale ɲumandɔn jɔnjɔn tara ka di mɔgɔba caman ma kɛnɛ in kɔnɔ minnu jɔda kɛra belebele Manden commune rural ka ɲɛta sira kɔrɔ doni na i n'a fɔ komi sigida ɲɛmayaso baarakɛla dɔw Kalabankoro sous-préfet ani maaba wɛrɛw. I kɔni bila la commune ɲama i ye baara kɛ a ka kan i ka bilan kɛ donc maire bɛ ka a yɛrɛ bila o exercice de kɔnɔ bi ka wuli ka jɔ kɛ ka commune mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye k'a f'u ye nin bɛ ka kɛ commune kɔnɔ ne sera ka nin de kɛ aw ye fanga min kalifa n na jamana yɛrɛ ye fanga min kalifa n na n ka wuli ka jɔ n sera ka nin de kɛ donc nin ye wale maire bɛɛ kan ka nin kɛ i ka yɔrɔ la donc nin ta ma bari ne la nin y'a siɲɛ 2 ye a sigi ni sisan cɛ san 1 kɔnɔ donc vraiment o ye ko min kan ka fɔ kosɛbɛ. Donc an bɛ maire fo an b'a waleɲuman dɔn. Bon ne nakun ye seereya de ye parce que an bɛ ko administration bolofara de anw ye ka na ka a lajɛ ka hakilina ɲumanw di ni hakilina ba tɛ yen ka a bilasira ani fɛnw. Bon o bilasirali yɛrɛ kɔnɔ anw y'a sɔrɔ maire yɛrɛ ye sendaya caman ta donc an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn. Bi wale min bɛ ka kɛ commune de Manden na nin y'anw sewako ye nin y'anw kɔntanko ye parce que nin b'a jira ko a n'a ka dugudenw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ nin b'a jira fɛnɛ ko a bɛ jɛlenya min mɔgɔw bɛ jɛlenya min kɔ jamana kɔnɔ a b'o ko minan fa. Minute kelen tara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka kɛlɛ cɛfarinw ma minnu ni binna k'u to kɛlɛyɔrɔ faso kumabɔtɔ sanni ka sɔrɔ ka baaraw kun cɛ ni Manden commune rural mairie so kuraw kolomo karili ka sɔrɔ ka labana ni munumunu salo ye o yɔrɔ kura jɔlenw kɔnɔ. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.